Diɲɛ tɔnba n'o ye Nations Unies ye o ka kɛlɛkɛbolo fɔlɔ min bɛ Mali la n'o ye MINUSMA ye ale ka yamaruya sɛbɛn o bɛ kuncɛ juin kalo tile 30 i n'a fɔ kabiri a bɛ Mali la san o san ni o wagati sera sigikafɔ bɛ kɛ k'a dɔn yala ni dɔ kan ka fara halisa a ka baara o kuntagala kan. Mali la kulu caman bɛ yen olu wulilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya i n'a fɔ Yɛrɛwolo debout sur les remparts k'a fɔ ko ni MINUSMA in k'a sera taga ye sabula a nakun a ma se ka o ɲɛnabɔ. Dirisa Memɛnta n'ale ni kulu kumalasela ye an ka ale lamɛn. MINUSMA ko malien t'a la bilen MINUSMA bɛ se ka retourner a bɔra yɔrɔ min na est-ce que vous comprenez parce que bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi MINUSMA n'a ma min fara Mali problème kan a ma o bɔ a la MINUSMA nalen ni bi cɛ n'a ye mɔgɔ o mɔgɔ ni MINUSMA ko kuma kun wulila n'an ye kɛlɛko kuma fɔ u b'a fɔ k'u nakun tɛ o ye n'an ye terrorisme ko kuma fɔ u b'a fɔ k'u nakun tɛ o ye n'an ye rébellion kuma fɔ u b'a fɔ k'u nakun tɛ o ye alors que terrorisme ni rébellion de bɛ anw fɛ yan. MINUSMA nali Mali la o ma sɔrɔ ten sabula a sɔrɔla mun fɛ o de ye jamana ɲɛmaaw de tun ye weleli bila Faransi ma o de labanna ka kɛ nin fanga masina ye ale nali ye Mali kɔnɔ bi n'a ma ɲɛ k'a fɔra k'a bɛ taa Umaru Konate n'ale ye maliden ale bolo ɲɛmaaw de kɔni kan u da don a la nka ale fɛ an ma se wagati la wagati min na Mali bɛ se ka MINUSMA ka o labila. Ne fɛ MINUSMA man kan ka taa sisan parce que n'u taara sisan a b'a jira k'a fɔ ko u nana laɲini min kama a ma sabati. Depuis a nana fo ka se bi ma jamana ma basigi fɔlɔ donc mun bɛ se ka yɛlɛma peut-être tagabolo u bɛ mun kɛla yɛlɛma bɛ se ka don a la mais n'u taara tan u nakun ma kɛ foyi ye. Maa caman fɛ i n'a fɔ Jɛnɛba Tarawele olu bolo Mali kan k'a bolo di Rusila de ma bi cogo min na Bamaciw olu kɛlɛli ka se ka o kɛ. K'a fɔ Irisi a kana janfa kɛ Irisi kɔnɔ jɛlen don n'i y'a mɛn jɛma kɔnɔ jɛlenya de don Irisi u k'a fɔ a kana janfa kɛ a k'o dɛmɛ a ka kɛlɛ kɛ Ala kama kɛ Irisi kana janfa kɛ Irisi ka ɲi quoi. Ni MINUSMA kɔni taara nin cogo la Amidu Togo n'ale kunnafonidila ye ale kɔni bolo a nakun a ma ɲɛnabɔ o de la ale hakilina kɔni ye mun ye o de ye MINUSMA halisa ale ka to Mali la an ka finitigilakaw olu kɛrɛfɛ ka u dɛmɛ nin kɛlɛko fɔli in na. MINUSMA taali ni a taabaliya o kɔni o latigɛ y'o bɔ jamana ɲɛmaaw yɔrɔ la fɔlɔ nka o n'a tɔ bɛɛ n'a ta anw jamanadenw fana hakilina bɔ n'a ko la an ye jateminɛ kɛ bi k'a ye k'a fɔ MINUSMA ye fɛn ye fɛn min kɔni bɛ se ka to yan an bɛ se ka Ala minɛ n'a ye sɔn fɔlɔ yanni an ka labɛn parce que anw ka yeta la anw jamanaden gansanw ka yeta la an ma da la k'a fɔ en tout cas ne ma da la k'a fɔ ni an pɛrɛnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ ka MINUSMA jɔyɔrɔ bɛɛ fa nka n'an pɛrɛla don min na ka MINUSMA jɔyɔrɔ bɛɛ fa alhamdulila sira bɛ se ka d'a ma o ye hakilina ye. Juin kalo tile 30 nata sigikafɔ o bɛ kɛ ko kura ye MINUSMA ale ka yamaruya sɛbɛn o kunna Nations Unies la. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.